Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته tanoka wale nyuma donka sali ala kira baka ni Muhammadu do ana so dinga sanu anaka sahaba kerengrelo ani mamunun tuguru la ni bara nyuma kali e foka se don labama ala kanina obela jelen yola o ko fe amba folikan min damne kishi a chamanche hina ya laban ye barkai mbaden tebe shirfla la jabo maliko ka amba fo ka wale nyuma don sanga ani wati bela jelena au kanyama dalila mi wajuli kena konna na amba wala donia ka fo ambi bamako kina mi mewele ko nyumani plateau ka bejoin kaloma samba fla ani mugani woro la dado sangosa ankara mogo Ustaz Mohamed Kone ni bela jelemba wele ko naibu ka faraka kalamblon kalandeun kan ani teneni muso na nyima baye ambalwa muso ye asanjara wi faranyonga ka ala kira baka bangeni nusaja nyana maya sangosa nyina yo tako wolon flanae ala sona nyina yo la dala clé yo wele bla atleme yo wele jabi ka bo fancha man fe ko yuman plateau segere bara onundona ni alqur'ana sanma kalani fukata se maba wele kun falaw ka da kunya flawma ni ga tabla ambalaka flaka la selima ni kena sanma konnana misra lola anga angani madofe amram min indina inna kunna munzirin rahmatan min rabbik innahu huwas samiun alim sadaqallahul azim ambe boga foli ke sirifi be bonye be kene kono kata nyoro kata tamani nam bama dande ni abade tie aga foli be kene kono wala kone basse goyini de ga foli be kene kono nam joronga ka de ga foli be kene kono tie mam kaka de ga foli be kene kono nani kaka de ga foli be kene tie kono arama di de ga foli be kene kono tie ko ga boga foli ke ka wale nyuma donke nam on bi boga foli de ke foi tanda ni foli te wallahi silama jama min nana be bismillah kene kono oche ni femi ma on na to soro ala kanu ke ka ta to soro wallahi ambe boka anga karamogo fu wallahi de Segumaru Kone ani Mamadou Kone seba ni Mamadou namu ambe boka fu ka wole nyumando tie basaka Kone de namu ani bago tumunde namu ani namba de tie ambe boka fu ka wole nyumando tie mso kala ka gwelende wallahi ka gwele ala de on kala ka tlaki dusuda ngoro ame minga kene kambi no e Kone jara sangaranga dumaya muso de Kone jara sangaranka Bashaka de Kone jara sangaranka bulakuro maga de maga sugu danda ayi Kone jara sangaranka ne nyagala tila ni kene kayambi nyagala ndo iba joli badela ni wolo muso nyena doro ibe sigi ni kene uka ni wolo muso nyena doro jama be tugu kota ne baraka te dengala ni e jama wala ite jama ye jama min na lafli no fen ye yere ka jama nyini ne do dusuku nyuma ni kewale nyuma mimbila ni barka mimbila o de jama isima. Au nom de Téléni Hassan Diarra et du groupe Daro Ulumi, soyez la bienvenue à la 7e édition de notre Maould. Nous saluons nos parrains Amadou Keita, premier vice-président de Djalakorodji S, Adam Bassori Traoré et Mamadou Lamine Souare, et nos marraines Maïni Makadji, Bintou Diakité et Aïcha Maïga, soyez la bienvenue. Ce Maouloud a été organisé par le Téléni Hassan Diarra en collaboration avec le groupe Daro Ulumi. Le groupe Daro Ulumi est la formation des femmes basée sur le prêche
la modération, le savoir parler en public. Ainsi, pour la mise en œuvre des acquis, ce dernier a décidé d'organiser une cérémonie de commémoration, de sensibilisation et de formation sur les œuvres du prophète Mohammed, paix salut sur lui, communément appelé Maould. En termes, nous saluons M. Modibo Diallo, le président de l'ADN Mali, et n'oublions pas de remercier le guide structurel des Ansar, Asseri Sherif Ousmane Madane Aïdara, et sa sainte famille. Koni ye caya ɲini sura ye k'a jigina alakira ka maka a bɛ bɛn dakuru ɲɛ 8 a jigina suratun kawsara kɔfɛ. Bismillahirrahmanirrahim. A y'an sinsin ni ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. Alhaakumu takasuru. Ko caya ɲini ye aw nata, diɲɛ kanu ye aw nata, diɲɛ etajiba ye aw nata, diɲɛ fini ɲuman ye aw nata. Diɲɛ yɛrɛ yira ye aw nata dɛ, diɲɛ waso ye aw nata, diɲɛ finiba ɲuman do o ye aw nata. Hatta zurutumul makabira. A k'o yɛrɛ yira n'o waso de an ma dɔw ma dɛ k'aw taara yɛrɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔna na ni waso ye ɲɔgɔn na ni su jateli ye ni yɛrɛ yira ye k'anw ka su mun sara a k'o su masa ni waso ani kafa ka taa su jate an ka su mun sara a ka kabila kɔnɔ a k'o su masa dɛ tɔgɔtigi mun sara anw ka so o tɔgɔtigi masa aw ka so adamadenw anw ma miiri anw banna diɲɛ kafa in na ka ban diɲɛ yaada la k'an taara anw yɛrɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ ni waso ani yɛrɛ yira ni kafa ye. Kɛla sofa t'a la mun na. Ko tiɲɛ na sɔɔni k'aw bɛna dɔn ala sɔnna tala de ko ten ko tiɲɛ na n'aw kun y'a dɔn. Suma kɛla sofa t'a la mun na. K'o kɔfɛ ko tiɲɛ na aw bɛna dɔn aw ka kafa in dɛ a n'a ka yɛrɛ yira in a n'a ka waso ko kɔlɔlɔ mun b'a la. Kɛlalaw t'a la mun na ilimani yakini. Ko tiɲɛ na n'aw kun y'a dɔn danganiya yɛrɛ dɔnna dɛ a ye kafa min kɛ n'aw kun y'a dɔn k'aw filɛ yɛrɛ yira mun na n'a kun y'a dɔn aw filɛ ale ala ɲɛ sirabaliya la n'a kun y'a dɔn ale ala ko k'a ka dan yɔrɔ mun n'a ma dan ye ale ala ko ko yɛrɛ yira man d'a ye a y'o k'a taala ye ale ala ko ko waso man d'a ye a y'o k'a taala ye ko n'aw kun y'a dɔn. Latarawuna jahima. K'ale ala kalenna k'aw kun tɛna jahanama ye dɛ k'aw filɛ tɔɔrɔ mun na k'aw kun tɛna ko o la aw filɛ fitinɛ mun kɔnɔ dɛ k'aw kun tɛna ko o la aw filɛ hami ani kamanagan ani siran ani hami mun na k'aw kun tɛna ko o kɔnɔ dɛ k'aw kun tɛna jahanama ye aw ɲɛ na. Suma latarawuna ha ainal yakini. K'o kɔfɛ k'a bɛna jahanama ye aw ɲɛ na dɛ danganiya yɛrɛ yeli la siga t'a la wa nɔgɔ t'a la. Aw minnu bana ka sira ala ɲɛ k'aw bɛna jahanama ye aw ɲɛ na ko maa tɛ maa ɲininka nin don jahanama in de bɛna kɛnɛ kan ka dibila fara ka bɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa si tɛ maa ɲininka ko nin ye fɛn min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i ye ko min kɛ nin don jahanama bɛna jɔ i hakili bɛna jigin i ka ko jugu kɛli la hakili bɛna jigin i ka dabalikɛ la ale ala ko kafa man dɛ i ye kafa min kɛ i hakili bɛna jigin o la ko maa ka maa ɲininka nin ye fɛn min ye ala sɔnna tala ko maa si tɛ maa ɲininka nin don ale b'a yira bɛɛ la wa i b'a dɔn i ka modèle la wa i b'a ye i ka faamuyali la ko nin ye jahanama y'i ɲɛ na. Suma latusaluna yawma izin an-naim. K'o kɔfɛ ko lahara jɔ don ala sɔnna tala kumakan ne filɛ k'ale bɛna aw ɲininka aw ka nɛɛma kelen kelen sɔrɔ cogo la a ye nɛɛma min sɔrɔ de k'ale bɛna a ɲininka o la n'i y'o fɔ dɔrɔn dɔw hakili bɛ jigin ko nafolo tɛ ne bolo ko du tɛ ne bolo ko fini tɛ ne bolo ko wari tɛ ne bolo ne ba finitigiya ani waritigiya o dama tɛ nɛɛma dɔ ye ala ye sen fila min d'i ma n ko ye nɛɛma ye ala ye bolo fila min d'i ma o ye ala ka nɛɛma dɔ ye ala ye ɲɛ min d'i ma n ko ye ala ka nɛɛma dɔ ye ala ye tulo min d'i ma n'i bɛ ka mɛnni kɛ n'o ye n ko ye ala ka nɛɛma dɔ ye ala ye da min d'i ma n'i bɛ ka kuma n'a ye k'o ye ala ka nɛɛma dɔ ye ko ala sɔnna tala bɛ ni ɲininka de o nɛɛma in k'i y'a kɛ ka mun de kɛ e y'a kɛ k'ale ala de ɲini walima i y'a kɛ k'ale ala de kota wa e ma sen fila ta ka taa yɔrɔ si ko ala tɛ ko fɔ yɔrɔ mun e m'a ta yɔrɔ si ko sinjitigɛ sira e ma se ka taa n'a ye kalanyɔrɔ la ko ala bɛ tanama kow bɛ kɛ yɔrɔ mun e ye sen fila in ta ka tɔ n'o de ko sini lahara jɔ don ko sen de bɛna ɲininka wa sen bɛ seereya n'a ye dɛ ko maa min fana y'i sen ta ka kɛ ala kofɔ yɔrɔ kan n'o ye kalanyɔrɔ ye n'a muso minnu bɛ cɛsiri ka taa kalanyɔrɔ la ko fu tɛ dɛ
ala sɔnna tala ko ko fute larajo sen fila mun tagamana n'a taara n'i ye kalanyɔrɔ la i ka diinɛ ɲɛɲinini k'e ye wagati dɔ de to yen i bɛ se ka ala ko t'a kɔnɔ e bann'o ma k'e bɛ taa ala de ɲɛɲini sen fila mun taara n'i ye ko laharajɔ don sen fila in bɛ seereya i ye. an b'an ka nabaga kelen kelen na bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso an b'an ka baara in labɛnbagaw fo k'an ka kɛnɛ labɛnbagaw fo k'an ka dugutigilakaw fo k'an ka alimamiw fo an ti ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ n'o ye Usmani Madani Sherifu Hayidara ye Basa an ka sirabadara kɔlɔn an b'a fo ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an n'a ma o kɔfɛ an b'an ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ fɛn fɛn se y'a yɛrɛ se kɛnɛ kɔnɔ yan ani fɛn fɛn ma yan sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen barikada o kɔfɛ n bɛ n furukɛ fo n'o ye Sanba Farigɛ ye k'a barikada si ni kɛnɛ labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an n'a ma o kɔfɛ Jɛnɛba Sangare don a ka kalanden n'a balimamuso a n'a jɛɲɔgɔnmuso ala ta'ala ka diinɛ sira kan hakɛ walanda min bɛ ne bolo bi o ye 5 ye ko mɔgɔw la ɲuman k'o ye 5 ye jogo 5 de bɛ yen n'o jogo 5 yera mɔgɔ min na o tigi de ye mɔgɔw la ɲuman ye a jogo 5 an bɛna an da don a la k'a walawala jogo 5 fɔlɔ ko mɔgɔ min dumina alabatu kan ka dumi alabatu kan cogo di mɔgɔ min ye o ye ala ko de b'ale bolo a ye o ye a bɛ ala ko ra maa min ye o ye a bɛ da ala ka danw na n'ale y'a sigi a ko ala n'a wulila a ko ala a y'a ka ko bɛɛ lajɛlen ta k'a di ala ma mɔgɔ min bɛ yen n'a ye o ye a bɛ ala de bila ɲɛfɛ n'ale ye ko daminɛ a bɛ ala subhanahu wa ta'ala bila ɲɛfɛ fɔlɔ a muso b'a fɔ ala ne bɛ n ka furu la ne bɛ nin furu la e ala ta'ala de kama ala ne balima karisa n bɛna taa bɔ a ye nka n bɛ taa bɔ a ye e ala de kama ala ta'ala karisa ye ne tɔɲɔ se bɛ ne ye k'an ta sara la dɛ nka sabalila k'a to e ala kama ala ne bɛna nin fɛn ta k'a di karisa ma nka n bɛna d'a ma ala de kama ale tigirama n'a bɛ fɛn fɛn kɛ ɲuman na a b'a kɛ ala kama n'a bɛ fɛn fɛn to juguman na a b'a to ala kama ala kira Mamadu kisi ni nɛɛma b'a ye Mamadu ko ni ala ko ti ko kora ko ko yɛrɛ ye ko langolo ye ko ni ala ko tɛ fɛn fɛn na ko kɛra fu ye o la mɔgɔw la ɲuman o fɔlɔ de ye nin jogo 5 filanan o de ye kɔnɔna jɛlenya ye Allahu akibaru e kɔnɔna jɛlenya ka di an k'an kɔnɔna jɛya ni kɔnɔna jɛra kɔnɔna jɛlenya hɛrɛ ka bon dɛ mɔgɔ b'u bolo si maa o maa na ko karisa ka ɲi o b'a sɔrɔ a kɔnɔ jɛlen don mɔgɔw b'a fɔ maa o maa ka ɲi o b'a sɔrɔ a ŋaniya jɛlen don an k'an kɔnɔna jɛya an ni ala cɛ an k'an kɔnɔna jɛya an n'an ka mɔgɔw cɛ an k'an kɔnɔna jɛya sigiɲɔgɔnya na k'i kɔnɔna jɛya balimaya la k'i kɔnɔna jɛya teriya la k'i kɔnɔna jɛya sinjiya la kɔnɔna jɛlenya ɲini de don fɛn bɛ diɲɛ fan o fan bɛ diɲɛ latigɛ la ko an k'an kɔnɔna jɛya k'i kɔnɔna jɛya i b'i ka ala batura tuma min na ka ala wele an k'an kɔnɔna jɛya n'i kɔnɔna jɛya i ka diɲɛ hɛrɛ bɛ o de la n'i kɔnɔna jɛyara i bɛ lahara hɛrɛ sɔrɔ o la an k'an kɔnɔna jɛya hali jago sira kan mɔgɔ min kɔnɔna jɛlen don o tigi de ka sugu ka di o la an k'an kɔnɔna jɛya a faamuyali cogo ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma jogo 3nan ko mɔgɔ kisina ka bɔ mɔgɔ min tɔɔrɔ ma sigira Allahu akibaru ala an k'an jija mɔgɔw ka kisi ka bɔ an tɔɔrɔ ma ala ye kɛnɛya min d'i ma kan'a kɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ala ye nafolo min d'i ma kan'a kɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ala ye kɛnɛya min di i ma kan'a kɛ k'i maɲuman tɔɔrɔ an kana kɛ sigira mɔgɔ tɔɔrɔ ye dɛ an kana an sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ koyi an bɛna kuma diinɛ cɛba dɔ la ka bɔ Seri Usmani Madani Hayidara ka diinɛ cɛw cɛ la n'o ye Muhamɛdi Kɔnɛ ye o Muhamɛdi Kɔnɛ o min ye Fangɔ cɛfin mɔden ye ani Mɛmɛri Kɔnɛ mɔden o min ye Mori Kɔnɛ mɔden ye
Oni Shaka Jamadin. Ani Korotim Konede. O mi ye dunamuso kɔnɛ den. O kolotumu kɔnɛ n'o dunamuso kɔnɛ olu ka furuso sɛgɛn ni muɲu résultat nana yenge anw fɛ Koyimani plateau la yan n'o ye an karamɔgɔ Mohamed Kɔnɛ. Kadisa an karamɔgɔ Mohamed Kɔnɛ bangena Dɛbɛtɛ dugu kɔnɔ. A y'a ka kalan daminɛ u yɛrɛ ka du kɔnɔ a fancinin dɔ bolo. O tɔgɔ ye Shaka Kɔnɛ. U b'a wele Petit Shaka. An karamɔgɔ ma dan o kalan ma a kun b'o kalan min kɛ a fanicinin bolo o kun ye bulon kɔnɔ kalan ye. U taara a tɔgɔ sɛbɛn Dɛbɛtɛ madarasaso la. An karamɔgɔ taalen Dɛbɛtɛ madarasaso la a karamɔgɔ fɔlɔ o tun ko Mualim Yahaya Jabate. O ye tiɲɛ ye Kadisa an karamɔgɔ Mohamed Kɔnɛ ani ka fara an ka zikiridala waraba kan n'o ye zikiri Omar Tarawele ani ka fara an karamɔgɔ yɛrɛ kɔrɔkɛ kan n'o ye Yahaya Kone olu de jɛra ka kalan kɛ Dɛbɛtɛ madarasaso la. Kɛtu o ye tiɲɛ ye o kɔfɛ an karamɔgɔ taara Tɛngɛrɛ la ni Dɛbɛtɛ cɛ kun ye kilomɛtiri 30 ye a taara a tɔgɔ sɛbɛn Tɛngɛrɛ la madarasaso la. Awa cam tuma na an karamɔgɔ sera Tɛngɛrɛ la a karamɔgɔ fɔlɔ bɛna yen madarasaso la Mualim Abdullahi Konate ma. Kadisa an karamɔgɔ Mohamed Kɔnɛ ka Tɛngɛrɛ la kalan a bɛnna ni karamɔgɔ ye o kalanyɔrɔ in na karamɔgɔ min kun faamuyalen don kosɛbɛ a lamɛnnen don n'a kumana a ka kuma bɛ faamu o de ye an karamɔgɔ Mohamed Kɔnɛ kalan madarasaso Sabi Lolufalahi la. An karamɔgɔ ma dan o ma ko dɔɔni ɲini tɛ dan wagati ko la a y'a ka dɔɔni ɲini minɛn sigi k'a bɛna taa ka dɔɔni ɲini dafa cɛ o cɛ muso bɛnbakɛ fɛ. N'an b'o dɔn a nalen kɔ Bamakɔ yan a taara Bangani Janginɛbugu la ka taa don du kɔnɔ du min ka fisa ni du caman ye. An karamɔgɔ Mohamed Kɔnɛ donna du kɔnɔ du min yelen bɛ alijinɛ ɲɛnafin bɔ a yebaga la. Kɛtu o ye tiɲɛ ye a donna du kɔnɔ cɛ min b'a sigilen to a ka so ka dilanni kɛ diɲɛ fan 14 na. N'an b'o cɛ in dɔn dɛ o de ye Ba Madani den. N'aw ma dɔn o si la cɛ min kɛra sababu ye ka sirifiya kɔrɔta k'a bila dolo sanfɛ an kan b'o cɛ in de ma. N'an b'o dɔn o de ye Basan Tarawele den. N'an m'o dɔn o si la dɛ o de ye Tamanukaw ka ɲɔgɔnya dabali. O tɔgɔ ye Aseyidi Sherif Osman Madan Haidara. An karamɔgɔ donnen Serifula duba in kɔnɔ a ma kɛ maa dogolen ye du in kɔnɔ kalandenw cɛ la a kɛra maa cɛsirilen ani maa kɔnɔnajɛ a karamɔgɔw kɛrɛfɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ wale ɲuman dɔn cadeau taara ka di maa caman ma nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na ka minɛ kɛnɛ yɛrɛ sababu ɲuman na ni o ye Ustaz Mohamed Kone Naibu fo ka taa se an ka président ba ma Modibo Jalo ni ka taa bila maaba wɛrɛw la o baaraw bannen kɔrɔfɔ dila maaba welelen kun filanaw ma u ye dakuruɲɛ 2 minnu lase folikanw ni wale ɲuman dɔnkanw caman na fo ka taa bila sadakallahu kalanni na an karamɔgɔ fɛ Ustaz Ali Jalo ni ka kɛnɛ kuncɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Vraiment an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ la Mohamed Kone. Mohamed Kone c'est un homme cɛ do quoi an b'a fo san caman a bɛ nin kɛnɛ ɲɛnɛmaya an dalen b'a la san o san kɛnɛ bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan ka da Mohamed Kone yɛrɛ ŋaniya kama a n'a ka wuli ka jɔ diinɛ baara la amsadenni baara la a ma to ko tile kelen anw dalen b'a a la an jɛɲɔgɔn don an baaraɲɔgɔn don an bɛ commune kelen na cɛsiri min bɛ Mohamed Kone la Ala de b'a dɔn wa a bɛ sunɔgɔ ni amsadenni ɲɛtaga ye a bɛ sunɔgɔ ni silamɛya ɲɛtaga ye a ye wulila ɲɛtaga ye souvent il veille a bɛ si ɲɛna a tɛ sunɔgɔ pour que diinɛ ka se ka baara Mohamed Kone an b'a dɔn cɛ min don quoi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn san o san an ka nin kɛnɛ ɲɛnɛma ɲɔgɔn fɛ Ala m'o kɛra kana so kama sifu bonya kama n'a karamɔgɔ barika ye sala nabi an bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka deli Ala fɛ si Ala k'o d'an ma ne kɔrɔkɛ bɛ yan n'o ye Maître Sulemani Jara an bɛɛ joli kelen ye bon an bɛɛ yɔrɔ kelen mɔgɔ ye n b'a fɔ a ye ko a Jara n ye kuma ta mun na mɔgɔ dɔnnibagaw y'o fɔ n'i kɛla fɛn min fɛ a fɔ ko n b'a fɛ n'i yɛrɛ tɛ fɛn o fɛn fɛ a jira président Modibo wallahi Ala b'a dɔn a kira b'a dɔn Haidara n'a denw kɔfɛ ne ye mɔgɔ min kanu n ka mɔgɔw de la
ala ye ne sɔn a bɛɛ lajɛlen ka kanu de la wa ala y'a bɛɛ kɔfilɛ na ne bɛ ala de fo président sen jɔlen ne ka kɛnɛ ka siɲɛ kelen wallahi n kalela ala la ne ye saya kanu sa ne b'a dɔn foyi juru tɛ ne la bilen sadi i da tɛ quoi kabi ne ni nin cɛ in ma sigi kabi ne tɛ président yelen dɔn a photo la n y'a kanu ni tun kɛla muso de ne tun bɛ yɛlɛma a fɛ a tun bɛ ne furu wala a ka n kɛ n ka jɔnmuso de mais ne ye cɛ de ye mais ni kanu in bɛɛ n ma deli k'a fɔ a ye ni ne n'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn e ma bɛ n sɔrɔ o kɛla ne la cɛ fila la Ali Sidibe président Moro Diallo mais ka ne ka baara tɔ bɛɛ ɲɛ n bolo ala barika président Yɔrɔ barika président Moribo kuma min bɛ ne da dɔrɔn o de ye i ye Hayidara jigi tugu ala k'i jigi tugu Hayidara jigi tigɛlen tɛ nka maa ɲuman bɛɛ lajɛlen ye Hayidara jigi tugubaga ye parce que a b'a ka sɛbɛya banban président Teneni Asan Jara salo i nane a ko a ye semaine kelen de kɛ n'a y'a da ka miiri nali la c'est à dire a bɛ a yɛrɛ ye ala kira tigɛ kɔnɔ parce que munna o ka baara in dabɔla an ka pari sigi ka an ɲɔgɔn dɛmɛ u nana u balimamusow fatulen kɔfɛ ne ba bɛna don in na o ko an k'a kɛ mawulidi u ye ne kanu k'a di yan n ka président bɛ yan président sɔn a n'a ka bureau u farala n kan o ma an dɛmɛ dɛ u y'an dɛmɛ hakilila la nka fɛn in wari bɔbaga tila bɛɛ Teneni mɔgɔw de mais an ka kalandenw ma to kɔ u y'u jɔn ye n ka bureau y'a jɔn ye nka président Yɔrɔ i bɛ président Yɔrɔ fo n ye Moribo Diallo mɔgɔ dɔw a kɛla ne ka kana sira dɔ ye Hayidara n'a denw kɔfɛ mɔgɔya la pédagogiquement Moribo ne bɛ jɔ yan bi ka seereya ne b'i fɛ wallahi ala b'o dɔn ka kɔn bi de ɲɛ wa hali ne sala bi kɔfɛ foyi man ca ne ye ne bɛ n ka kuma fɔ cogoya min na tamakiya tɛ n na parce que n bɛ se ka kuma yɔrɔ bɛɛ an bɛ an karamɔgɔ fɔ n'o ye Aseri Seku Usumani Madani Hayidara ye ale mun sababu ye nin kɛnɛ ninnu latigɛ ka an kanu don ɲɔgɔn na k'an kɛ kelen ye k'an kɛ fa kelen ba kelen ka sɔrɔ an tɛ bɔ yɔrɔ kelenw na an bɛ karamɔgɔ fo la an bɛ sira mun kan ale de y'a sira ɲuman in jira an na an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma an bɛ kɛnɛ mun kan n'o ye mawuludu kɛnɛ ye kɛnɛ belebeleba don mun fana ye kɛnɛ in sigi sen kan k'an balakaw dɛmɛ n'o ye Kone ye n'o ye Nayibu ye mɔgɔ barikama don mɔgɔ majiginen don o ti ne kelen an y'a kɔlɔsi bɛɛ la mɔgɔ min don a bɛ bɛɛ de bonya o b'a yirala mɔgɔba don réellement kɛnɛ ninnu sɔrɔli a ka gɛlɛn n bolo kosɛbɛ ka sababu kɛ calendrier chargé ye a kɛra sababu ye fo ne yɛrɛ siranna invitation ɲɛ invitation tonnen bɛ tabali la n siranna n'i taara dɔw ta la i ma ye dɔw la i tɛ dɔw la bon finalement mɔgɔw yɛrɛ bɛna a miiri k'i bɛ wolomali de kɛ o de y'a kɛ ne yɛrɛ ti caman yɛrɛ sɔrɔ san yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kɔnɔ an yeli a kɛnɛ k'a ka gɛlɛn n'a bɔra kɛnɛba ninnu yɛrɛ kelen kelen kun mais Nayibu ta in n y'a kɛrɛnkɛrɛn bien vrai que sisan hali ni Musa bɛ ka na n bɛ ka wele rendez-vous dɔ de bɛ yen nɔ an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ karamɔgɔ fɛ yen mais n ko a tigiw ma o k'an kɔnɔ an bɛna n sen jɔ nin kɛnɛ in kan sabula a ye kanu min fɔ da tɛ dɛ a bɛ dusukun de la sabula n y'a ye a kɛwalew de la o de kama ni dɛsɛ tɛ n'ale ka kɛnɛ n'a ka wele in sɔrɔ a ka kan kana n sen jɔ a kan o la an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ ye a jɛɲɔgɔnw n'a balimaw ni karamɔgɔ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ an ka foli b'u bɛɛ ye ka foli ɲɛsin an balakaw ma minnu yɛrɛ ye kɛnɛ in yɛrɛ sababuya ye an bɛ foli ɲɛsin u ma ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ donc fɛn o fɛn b'an bolo o ye foli de ye ani dugawu ɲini nin kɛnɛ in ye dugawu minɛ kɛnɛ ye an b'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu k'an ye jɔyɔrɔ minnu kalifara an na an ka se k'a kɛ
ka kɛ ala ta ye ka kɛ kira ta ye ka kɛ an karamɔgɔ ta ye an b'a ɲini ala fɛ ala kana nin yɔrɔ de sita ne ma an ka baaraw foyi la karamɔgɔ Seru Usmani Madani Haidara k'a fo k'a barikada ka tila k'a baw fo k'u barikada an bɛ don yɔrɔ min na nin ye anw bɛ kuma ni Kolimani plateau nɛ de ye yan quoi maa se nin kɛnɛ in kan min natɔ sɔrɔ o kan'i tatɔ sɔrɔ k'an ka dugutulakaw fo k'an ka maires fo an ka commune ɲɛmɔgɔw bɛ yan k'u fo yɔrɔ jara n'a ka cɛdenw k'u fo an balakaw ka ɲɛmɔgɔba Seyida Jɛnɛbu Kɔnɛ k'a fɛnɛ fo k'a waleɲuman dɔn musow bɛɛ tɔgɔ la para n terikɛ kɔrɔ don hali n'a ɲinɛna k'an ka foli kɛ an b'a fo denbaya dira an ma a diyara an ye anw de ye mɔɔw bisimilabaa de ye yan yan ye Kolimani plateau de ye yan ye doniba taayɔrɔ de ye plateau o plateau y'i diya a dankun na an bɛ s'a kɔrɔ libali don dɛ mais an b'a kɛ ni jeni sababu ye a se di Seru Usmani Madani Haidara jama in tɛ mɔgɔ si ta ye ni Haidara n'a denw tɛ Kolimani plateau a ka di depuis ni ɲinasira an bɛ nin de la wa min boloda an b'an bolo a bɛ tan bɔ an b'a bɛɛ ta ka karamɔgɔlakaw fo depuis ni juma an b'a kan sura sira ɲɛna an balima zɛgɛnɛ kalandenw anw ka sigi tun ye sɔrɔ amusaru ye bolodaw de ye quoi an taara an ka sigi kɛ ka na su fɛ u sira k'a fɔ an bɛ naba bɛɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد أمي على فوق على بركة على باين فوق ولي ماندو على منصنا كأني من كنين كان نوي دو جابي كني نوي على كراب وكم مولودو كني أمي على إنتان ولا كبركة عليه o kɔfɛ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ bɔra aw ka so aw nana aw ka so aw ɲuman nana ala k'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman segi alhamdulillah an bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nka nin kɛnɛ in kan anw ka kɛ kumakɛla ye anw ka diinɛ in faamu o sababu bɔra ne karamɔgɔ Sawudin Jayi ala ka hinɛ ale silamɛ so bɛɛ la n bɛ kuma bila yan karamɔgɔ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ an tɛ bɛɛ tɔgɔ dɔn mais an b'a dɔn bɛɛ nakun ye kelen an ŋaniya ye kelen mais ala kɛra ka mawuludu kɛnɛ ɲɛnamayali a mana sɔrɔ sira o sira fɛ a bɛɛ fɔlen don an ka président ba taara n'o ye Modibo Jalo ye an b'a fɔ ka barika da ka tawaduw la nin kɛnɛ in sirali la o kɔfɛ kɛnɛ bonya dila mɔgɔ minnu n'o ye marraines ni parrains ye an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in kan o kɔfɛ minnu ye kɛnɛ labɛn n'an b'a fɔ o ma ko organisation an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an ka foli fana bɛ microtigiw ye n'o ye anbiritigiw ye ka foli lase an ka sigidala wara ma n'o ye Umaru Kɔnɛ ani Gawusu Kulubali Umaru Kɔnɛ a tɛ se ka fɔ o la o a ba ye Kɔnɛ Umaru Kɔnɛ olu faso ye Dɛbɛtɛ ye ne yɛrɛ wolofa ba bɔra olu ka du kɔnɔ Dɛbɛtɛ donc an ye joli kelen ye nin kɛnɛ ɲɛnamali nin hakilila nin y'a sigi siɲɛ 7 de ye ne ma deli ka kɛnɛ sɔrɔ sabu kɛ darula ye n'i ye jama ye kɛnɛ kan kɔrɔ ko Umaru Kɔnɛ jigiya b'a ye mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye ka mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye balimaw de ye an bɛ balimaw fo a ka nin kɛnɛ labɛnni na an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bi ka Ansarudeen fara mɔgɔ wɛrɛw kan o sababu ye karamɔgɔ an'an fa Seydi Seru Usmani Madani Haidara ye a n'a ka denbaya an b'a fo ka barika da ala k'o mɛn an kɔrɔ ala k'o mɛn an bolo ala kana an k'u jafabaga ye Umaru Kɔnɛ ne b'i fo k'i barikada nin kɛnɛ na ka tila k'i jɛɲɔgɔnw fo u ka waleɲuman dɔn ani u ka cɛsiri la a ma bara ne la nin ka kɛ
bamananw b'o de fɔ denmisɛn fitinin min bɛ yen n'a bɛna ko dilan a wulitɔlama i b'o dɔn a la ninnu mɔgɔ saba nana Bamakɔ yan k'anw sɔrɔ yan anw kɛr'u jatigiw ye an kɛr'u kɔrɔw ye wa u y'an lamɛn kumakanw na u y'an lamɛn ladilikanw na Mamadu Kɔnɛ a n'a kɔrɔkɛ fila Umaru Tarawele ani Yaya Kɔnɛ u ye ne Solomani lamɛn n ka ladilikanw na o de y'a to bi a faral'u jamu kan u ser'u yɛrɛ kɔrɔ siga t'o la adamadenya gɛlɛman ye i ka ladilikan ɲuman sɔrɔ yen a kɛra i balima ma k'i balima n'i ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ sɔn k'i ladi ɲuman juguman na a ka ca Ala fɛ n'i y'a lamɛn i bɛ jɔyɔrɔ fa o don a taara lettre di yan ko a bɛ fɛ n ka ye nin kɛnɛ kan n ko ni Ala sɔnna ma ne yɛrɛ ka sini passation ye bi ye ani sini mais n b'o bila n bɛ na nin kɛnɛ in kan sisan denmisɛnninw bɛ passation na kɛnɛ kan depuis sɔgɔma 8 heures fɔ sisan mais ko n bɛ ye nin kɛnɛ in kan alhamdulillah an b'a fɔ ka barika da a diyara n ye a bɛnna n ma ka fɔ musow ye a y'a cɛsiri diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka jɔ ni musow tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ i ka ko kɛ diɲɛ kɔnɔ so i ka kɛ muso yɛrɛ yɛrɛ ye bi an b'a ye de ko musow ko pɔsi bɛ u la cɛso kɔnɔ anw t'o dɔn an b'aw la fiyewu ne ba deli la k'a fɔ ne ye ko n'i ye muso kɛlen ka jɛmini siri k'a cɛ bɔlen to ko duci de ko b'a kɔnɔ wallahi a ma sa dɛ e ba balolen bɛ yen an b'a Ala barika da k'Ala wale ɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan salanko Ala sɔnna an ye nin kɛ ɲinan fana Ala sɔnna an nana sigi nin kɛnɛ in kan foyi ma nin kɛ ni Ala tɛ o kumana k'an yɛrɛ t'anw da Ala ko in kɔ an b'o de fɔ o kuma kan tɛ ne da ne bɛ dugawu de kɛ maa o ma se a yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan yan ya Rabbi Ala ka hɛrɛ k'an n'a bɛɛ ye an bɛ dogolen ni kɛnɛ kan da bɛ maa o maa na n'o ni Ala ta bɛ bɛn denmisɛn ni maakɔrɔba ya Rabbi Ala ka bɛɛ hami dilan nin kɛnɛ bonya n'a barika kosɔn sirifu la hɔrɔma kosɔn Ala ka niw kɛnɛya Ala ka barika don denmisɛnninw na Ala ka jamana ye Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ k'an ye ka barika don wolow la Ala k'an kunnaw diya Ala ka karamɔgɔ ye Ala k'a mɛn an ɲɛ ale min sababuya ye nin bɛɛ de kɛ an bɛ dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ Ala ka san caman jira an na Mamadu ye anw dɔgɔkɛ de ye Maître Solo ye min fɔ a kan fɛn b'a la min ka bon n'o bɛɛ lajɛlen sabula hakili ɲini min fɔla Mamadu bɛ hakilila ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ fɛ ka diɲɛlatigɛ baara o baara kɛ a b'a ta hakililaw ɲini yan'a ka don a baara kɔnɔna na o ye taamasiyɛn ɲumanba de ye n'i ye jama yɛrɛ lajɛ o bɛ Mamadu jogo yira an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ den don den min n'a lamɔna n'a lamɔcogo ɲɛna an bɛ foli kɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn sera kɛnɛ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'aw bɛɛ barika da ntɛnɛnni tɔn mɔgɔw yɛrɛ Ala k'aw sabati Ala k'aw bɛɛ kelen ma ko ɲuman ni komite a bɛɛ lajɛlen a n'a membre bɛɛ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen filiminikɛlaw ni zikiridalaw ani maintenance mɔgɔw bila sira o sira kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya Ala ka ɲɔgɔnnaw caya an ka foli bɛ an ka président bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ Mamadu ye kuma dɔ ninnu kɔrɔ ko ne bɛna tila k'o fɔ yanni n k'o fɔ ne jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na yan Adara ka kalanden bɛɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la kabi Adara ye wajulu daminɛ fo ka na bila bi la kalanden caman bɛ yen minnu nana yan minnu yɛrɛ ma se yan fɔlɔ hali minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛw la k'an ka jɔ ka kuma o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne bɛna kuma ni olu bɛɛ lajɛlen nɛ de ye o la an b'a ɲini Ala fɛ Adara kalanden bɛ Ala ka dugukolo la diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Alhamdulilayi an bɛ Ala fo ka Ala barika da Ala min sɔnna salon ni kɛnɛ kelen kan an ye dugawu ɲini ka Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala sɔnna ka o san yɛlɛma yira an na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san wɛrɛ fana yira an na alhamdulilayi san o san an karamɔgɔ a n'an jɛɲɔgɔn Kɔnɛ ale bɛ nin kɛnɛ sigi mawuludu kɛnɛ a b'a sigi nin kɛnɛ kelen kan yan nɔ ka don o don dɔ de bɛ fara a hukumu kan ka taa fɛ k'a sababu kɛ ani musoba minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye tɛnɛ ni mɔgɔw ye an karamɔgɔ Hayidara y'o de fɔ an ɲɛna ko n'a so pasima muso ye ka Ala b'a ta ɲɛ de walahi a tɛ segin kɔ tɛnɛ ni mɔgɔw an b'aw fo k'aw barikada dan tɛ foli min na
an bɛ aw fo kɔnɛ kanuni na aw ni ladutigiya san o san i b'a sɔrɔ courage min b'aw la o de ka jugu ka tɛmɛ salon ta kan donc an b'a ɲini ala fɛ ala k'aw sɔn sija ani kɛnɛya la aw bɛ ka kɔnɛ dɛmɛ ka nin kɛnɛ in sigi san o san ala ka barika don aw kɔ la ala ka mɔgɔ di aw ma min bɛ ni ɲɔgɔn k'aw yɛrɛ ye. alhamdulillah bi an nana sen dɔ nin kɛnɛ sanumanba in kan ni sababuba fila de sababuba fila an bɛ nin kɛnɛba in kan a sababu fɔlɔ ye jumɛn ye o ye an yɛrɛ balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ don an teri don alhamdulillah n'o ye Ustaz Mali Kone k'a fo k'a barikada san caman a bɛ invitation ci ma a ka ca san 3 ye ou bien san 4 a b'o bɔ an ma se ka yan sɔrɔ nka bi an y'a kanu ala yɛrɛ fana y'a latigɛ an ka ye kɛnɛ in kan o sɔrɔla mun fɛ a yɛrɛ ka majigi a n'a ka mɔgɔ bonya bɛɛ y'o seede tuma dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ se ka san 10 k'i fɛ yen san 10 kɔfɛ i n'a fɔ ɲɔgɔn a b'a kɛ i n'a fɔ a ma deli k'i ye nka mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ tile 1 dɔrɔn k'i fɛ yen o tile 1 sigi o fana san 10 kɔfɛ a bɛ i n'a fɔ i n'a kɛ ko ka ɲɔgɔn ye i b'a fɔ k'a bɔli fɛ yen bi Ustaz Mali Kone ala sɔnna k'a latigɛ ka tile damadɔ kalan k'an ka sira kan an ka du kɔnɔ n'o ye professeur Ashek Ali Mahamadu Konate mais an kɛ ko ka ɲɔgɔn ye hali n'an bɛ baroda la hali n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ustaz Seku fɛ baro la n'a ye ne a wuli k'a jɔ ka fulan bɔ yen bonya kama hadamaden ni mɔgɔ y'i bonya i fana kan ka bonya dɔn surtout a samana nɔfɛ san caman walahi mais ala m'a latigɛ an ka ye mais ɲinan n y'a fɔ Ustaz Seku ye n ko cogo bɛɛ la n bɛ nin kɛnɛ kan bari sabula ni hadamaden y'i bonya hɔrɔnya la i fana kan k'i jija i yɛrɛ ka kɛ hɔrɔn kalanden ni karamɔgɔya cɛ hɔrɔnya bɛ yen ni kalanden karamɔgɔ dɔn ka karamɔgɔlakaw dɔn a ka kan aw yɛrɛ fana k'a dɔn alhamdulillah a y'an bonya k'an karama a mana ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ famille Konatela bɛɛ a ye bɛɛ bonya a karamɔgɔlaka bɛɛ sirifulakaw a ye bɛɛ bonya donc o bonya de kama a sera yan sinon ne yɛrɛ ka taa yɔrɔ caman na a ma nɔgɔn ma mais a ka bonya n'a ka karama o de y'an se yan. an bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo min ye silamɛya foli ye min ye hinɛ ani kisi ani barika ye an b'a ɲini ala ba fɛ kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ala k'a kɛ dugawu jaabi kɛnɛ ye ala k'a kɛ ala kama kɛnɛ ye kɛrɛkɛrɛma an ta ye foli de ka da waati kama kɛrɛkɛrɛma an b'an ka seko fo min ye Ustaz Mali Kone ye vraiment a bɛ cɛsiri min na sigida in na jamana in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala tala k'a n'a sɔn sija ni kɛnɛya la kɛrɛkɛrɛma ne yɛrɛ ɲɔgɔn dɔn ala ko sira de kan min ye kɛrɛkɛrɛ min ye Zigidala Sadio Basadio Tarawele ani ye ɲɔgɔn dɔn o ka sababu de la an kɛlen ka ɲɔgɔn dɔn ka taa se bi ma foyi t'an ɲɔgɔn cɛ fo bonya ni karama na kɛrɛkɛrɛma an yɛrɛ ka kalanbolo bi ko ɲuman ni yan nɔ min o ye kanda sira ye an yɛrɛ bi bɔ Nafaji mais an ye kalanbolo dayɛlɛ yen nɔ k'a dayɛlɛ ko ɲuman ni Jelibugu ni Dumazana kɛrɛkɛrɛma ko ɲuman ni an y'a dayɛlɛ a ye san 1 sɔrɔ o anniversaire ale yɛrɛ ka kalandenw bɛɛ lajɛlen hadirala an ka kɛnɛ in kan vraiment dan foyi t'o la bonya ni karama o de y'u ta ye an bɛ min fɔ kalandenw ye u k'u jɛ k'u cɛsiri kɛrɛkɛrɛma wula in na ne yɛrɛ nana yan wallahi n natɔ la silamɛ an k'an jija dɛ nin kɛnɛ ye ala ko kɛnɛ de nin kɛnɛ ye dugawu jaabi kɛnɛ ye wa ne yɛrɛ nalen wallahi n b'a seereya n ye dugawu jaabi sɔrɔ kɛnɛ in kan ka ala jama fo ka diinɛ jama fo ka kira kanu jama fo an karamɔgɔ aseyidu sharif usman madani haidara المرشد الداعي إلى الكتاب والسنة مسؤول العام السيد الشريف عثمان مدن حيدرا على كشيني كان يداني تقربا إمام تقربا نيوما مين يعطى فصولا كجيسو جو مين يعطى فصولا كياما ساكي حكيلي سيجي أمم نعمو أوتشباين ديما أغلى سيجي من بين سيجي نيا نو يه بلاتو كومين بلاتو كو أمامفو wallahi aw kɛra cɛw de ye ka cɛdɛmɛ ka diinɛ lapasa kɛ aw ma kɛ hasidi ye aw ma kɛ diinɛ tiɲɛna ye aw tugura cɛ min kɔ a y'a dɔn a ye cɛba min bila aw bolo yan a ko wallahi n'an ye nin kɔrɔta an galen na ala la an karamɔgɔ bɛ nisɔndiya an kɔrɔ ko ɲuman plateau cɛw n'a musow an y'a mɛn u ka kɔrɔfɔ la k'u ye réunion kɛ u ka bureau sigi la k'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ taa ɲɛ cogo di kuma dɔ la ni comité dɔw don an karamɔgɔ i n'i ka jama kelen b'a kɛ
nga ala sɔnna ka mɔgɔ minnu bila i kɔ olu kɛra cɛw de musow de nga an kana siga tuguni cɛ min fila ɲɛfɛ dugadi don ala ɲɛsiranɲɛ jɔ don wa barikatigi don a bɔra si min na a ma si janfa ala tɛ sɔn ka nin di bɛnkaden ma ala tɛ sɔn k'a di kɔlɔbanbali ma ala y'a di barikaden ma ni maa min nin kɛra maa min karamɔgɔ i wasara karamɔgɔtigiya la an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ala min y'an dɛmɛ bi wulada in na ka fara tɛnɛni musow kan ani Mohamɛdi Kone ka kalanbulon ka fara kalanbulon bɛɛ lajɛlen kan ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ta ko 7nan na an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn bi an nisɔndiyalen don an fari fonunen don an bɛ ala tanu ni ala barikada kɛnɛ kan an tɛna kɔrɔfɔ janya kosɛbɛ ka da ka waati korona nin bɛɛ y'i ta ye n'o ma maa min bɔ n'a bɛɛ tori i bolo i tɛ se k'a kɛ o la an bɛ an karamɔgɔw fo ka fɔlɔ k'an ka komitew fo komite koɲumani plateau an b'ale ka bonya kɔnɔ n'o ye Aramaso a n'a ka cɛdenw ye an b'a fo k'a ka présidente fo Zeynɛbu Kone a n'a ka musobaw koɲumani den a président bɛ kɛnɛ kan Abulayi Ture an ka foli b'a ye ka fara a ka cɛdenw bɛɛ kan koɲumani 1 a président fana bɛ kɛnɛ kan kɛnɛyaji a président bɛ kɛnɛ kan a présidente a fari man d'a la a ma yan sɔrɔ n'o ye Kone Fatumata Kone an bɛ dugawu k'a ye ala k'a n'a lafiya o kɔfɛ an bɛ tɛnɛni musow fo Asan Jara ani Ma Magaji a n'a ka musobaw bɛɛ k'u ni layidu tigiya ani Jakite anw ni layidu tigiya san 7 o tɛ tile 7 ye kalo 7 tɛ dɔw b'a daminɛ u se k'a laban n'u sera yɔrɔ dɔ la u b'a bila aw m'a bila aw jɔra an bɛ aw fo o tɛ ko kura ye ka d'a kan diinɛ yɛrɛ bi musow de bolo musow sabatira ko o ko la ala sɔnna o ko ɲɛna an b'aw fo ntɛnɛnni ala ka barika don a la o kɔfɛ an ka Banina bɔnnaw a président bɛ kɛnɛ kan n'o ye Ami Bana jɔrɔ banna an ka foli b'a ye ka bɔ yan fo Sibi a b'an fɛ baara in bɛɛ la ka yafa ɲini sirifukɛ fɛ n'o ye Bacani Hayidara ye a fana n'a ka sirifuya bɛɛ a bɛ a ka gɛrɛbuw nɔfɛ an ka foli b'a ye an ka ni karamɔgɔba minnu bɛ yan an b'u fo hali n'o y'a sɔrɔ a caman y'an ka kalandenw ye an b'u fo o barikada kalandenw tɛmɛna karamɔgɔw la n y'a fɔ nayibu ɲɛna n ko sɔɔni an yɛrɛ bɛna kuma dabila ka d'a kan ŋanatigiya o ka fisa ŋanaya ye a ye kalandenbaw di an ma minnu bɛ se ka a daminɛ sufɛ fo sɔgɔma u ni ala ɲɛsira bɛ ɲɔgɔn na u ni ala danaya bɛ ɲɔgɔn na an b'u fo k'u barikada Usa Togola n'a ka jamakulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah an nisɔndiyalen o ni an sewalen an bɛ ala fama tanu ni k'a barikada masa min sɔnna ka an sigi ni mawuludu kɛnɛ sanumanba in sanfɛ mawuludu min kun dɔgɔdara an fɛ ka mɛn ala ma sɔn a kɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna a dɔgɔdara minnu ɲɛna ala sɔnna k'a kɛ an minnu ɲɛna an bɛ ala fo ni k'a tanu ka tila ka masa in barikada k'a deli ala fɛ fana kɛnɛ in seereyali ala k'a kan ye dalilu ye ala k'a kɛ bɔda ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka sababu ɲuman ma Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ Sirifila duba kɔnɔ ka duwawu k'u ye ni ka segin ka duwawu ɲini u fɛ k'u kalifa masa ma masa min tɛ kalifa tiɲɛ ala ka don o ni tɔɔrɔ kow bɛɛ lajɛlen cɛ o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ in nabaga bɛɛ lajɛlen fo ala sɔnna an ka président national n'o ye Moro Jalo ye ale ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a fo ni k'a barikada ka tila k'a waleɲuman dɔn a nana an ka kɛnɛ bonya an bolo an b'a deli ala fɛ ala k'a n'a bonya a ye kɛnɛ in kɔrɔta ala k'a n'a kɔrɔta o kɔfɛ an b'an ka ansar bɛɛ lajɛlen fo min bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an ka président Jalakɔrɔji ex président bɛ an fɛ yan n'o de ye président Yɔrɔ Jara ye an b'a fo k'a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ka segin k'an ka comité président fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ comité min yɛrɛ kɔnɔna na n'o de ye koɲumani plateau ye Adama Sɔ a n'a ka jama an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala sɔnna ka Mamadi Kone sigiyɔrɔ bɛ anw de fɛ yan ma koɲumani plateau la an b'a fɔ ko an pasera an gagner an b'a fɔ ko ala ni ce nin cɛbɛ in sɔrɔli la an fɛ
k'a deli ala fɛ ya rabbi ala k'a ɲɛmɛ ala k'a kɛnɛ to an kɔrɔ an b'a ka président fo président min bɛ yen ni a kini bolo ka jan ni a numan bolo ye n'o ye Adamaso ye président min diinɛ ka ɲi n'a ŋaniya ka ɲi n bɛ n ka président fo kosɛbɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka d'a kan Mamadu Kɔnɛ ale ka comité président de don ni tun y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye a b'a fɔ ko nin kɛnɛ in ye Mamadu Kɔnɛ ka kɛnɛ de ye a b'i bolo jigin a b'a sen jigin mais président de kɛra mɔgɔ yɛrɛ ladɔnniyabaga ye nin ko in na ka tila ka mɔgɔw lafaamuya bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to kɛnɛ in bɛ kɛ wasa a bɛ kɛ kɔrɔta a bɛ kɛ jiri ye cogo min o la an b'a fo k'a sɔn a ka ŋaniya ɲumanya la a n'a ka bureau membre bɛɛ an b'aw fo k'aw barikada ka tila k'aw waleɲuman dɔn an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ ka foli kɛ jeunesse commune S a comité 4 voilà jeunesse bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka foli k'u bɛɛ tɔgɔ la o kɔfɛ ɲana an ka foli se an bɛ foli kɛ an ka président n'o ye commune S président ye voilà n'o ye président Yɔrɔ Jara ye a n'a ka dangaw ani commune den bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na an balimakɛ n'o ye Mamadu Kɔnɛ ye ni jeunesse président danga don vraiment baara in na ni y'a ta ko 7nan ye san o san dɔ bɛ fara a kan an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ta ala k'o nɔgɔya ala k'o ɲaga sago nin bɛɛ kan an b'an karamɔgɔ fo Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Asayidi Sharif Osman Madan Haidara Shijani kɛnɛya ni labanko ɲuman ani lafiya ala k'o di an ma a n'a ka denbaya ni an yɛrɛw n'an ka denbaya a n'an kanuɲɔgɔnw n'an dɛmɛɲɔgɔnw ala k'an bɛɛ kɔlɔsi an ka Mali ala k'a kolo suma n'an bɔra yan an ka foli bɛ bɛɛ ye cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka karamɔgɔw minnu kɛlen don ka tabali ni kɔfɛla bɛɛ lajɛlen fa an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ka ɲini u fɛ k'u ka dugawu kɛ an ye anw kumani yan dɔnni tɛ karamɔgɔya tɛ sababu don o la an b'o kɛnɛ de kan o de y'an jɔ mikoro la yan an karamɔgɔw an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la nayibu an b'a fo k'a fɔ a ɲɛna k'a ka sabali ka segin k'a fɔ a ɲɛna k'a ka sabali a yɛrɛ ka kuma dɔ don ko i t'a dɔn ko dibisogo bɛ baara la fo n'i ye dibisogo ta ka bɔ dibi sanfɛ k'i da yen k'i bɛ sɔrɔ ka dɔn ko dibisogo bɛ baara la o la musow ni ɲɔgɔn cɛ taamali ko ɲɔgɔn tɛ nka anw fana ye ale karamɔgɔ ye o sira kan an b'a ladi yiri o yiri n'o bɛ kungo kɔnɔ n'a bɛ mago ɲɛ ni hakilitigiw ma bila ka taa yiri in bɔ dɔ bɛ taa a ju yɛrɛ tigɛ ka bɔ yan k'o bɛɛ ka dabila o bɛ cogoya mun na dɛ mɔgɔ ɲuman fana de bɛ ten n'i bilala maa ɲumanw ɲɛ ni maa ɲumanw ye sugandi k'i bila o ɲɛ fɛn de ka sabali ni ka yafa ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔ minnu b'i bilasira n'o kɛla i ka yiri a bɛ nugu ka suma sɔrɔ ka den kɛ an b'o fɔ nayibu ye nka an bɛ mun fɔ tɛnɛn ni mɔgɔw ye o k'u jija dɛ u ka segin k'u jija a bɔra ka kuma mun fɔ sisan baara daminɛ tɛ baara cɛmancɛ tɛ baara a bɛ laban cogo di a bɛ laban cogo di aw y'a daminɛ ni ala mun ye a b'o ala in de minɛ ka mɔgɔw ka kuma ye ni k'o to yen k'a karamɔgɔ n'a ye mun mɛn a kɔ juguman na a y'o fili n'a ye mun mɛn a kɔ ɲuman na a y'o minɛ a ka baara kɛ n'o ye n'o kɛra a bɛ mago bɛ mun na a b'a sɔrɔ k'a fɔ nayibu ye ko nafa bɛ juguya la n ko nafa bɛ juguya la Nabilahi Yusufu a y'a ka sogo langale a fa ye k'a ɲɛ bɛ dolo 12 la ani kalo ni tile k'u bɛ ka sujuru k'ale ye fa ko a ma n den nin to yen i kana langale n'i y'a langale a bɛ kɛ masiba ye nka a y'a langale balimaw ye o labanna cogoya mun na kalankɛlaw bɛ yen o b'o kalama u y'a juguya ka taa fili kɔlɔn kɔnɔ k'a feere ni sɔngɔ fitinin ye n'a kun ma ɲani ka tɔɔrɔ a kun tɛ Misira masaya sɔrɔ nka a ɲanina ka tɔɔrɔ ka Misira masaya kɛ kaso kɔfɛ balonko gɛlɛya nalen jamana kɔnɔ ale de kɛla balon tigi ye a balimaw nana a y'u ye histoire in ka jan tɛna don a bɛɛ la su ko la nka n bɛ fɛ k'a fɔ aw ye juguya de ye Nabilahi Yusufu kɛ masakɛ ye nayibu n'i ma juguya i mago bɛ ɲɛtaga ni kɔrɔta ni wasa min na i t'o sɔrɔ an bɛ kira mun ka kɛnɛ kan n'o ye Muhamadu Mustafa ye e k'a lajɛ a gɛnɛ ka bɔ a faso la ni juguya ye o tumana a labanna cogo di
ala ko ni Muhammadu tente foyi kɛ Sherif Ousmane Madana Haidara an b'ale mun fana kɔ n'an nana an ka filiw baraji ale ka énergie la e ka ale ka histoire lajɛ n'o kɛra IBC an bɛ bɔ kuma na ɲɔrɔ la ka bɛɛ fo salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وإجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ an balimakɛ la ustaz Mohamed Kone Naibu ni ka fara tɛnɛni musow ka ɲɛma kan an balimamuso tɛnɛni Asan Jara u ye dakurunya fila minnu lase folikanw ni waleɲumandɔnkanw na ani dugawu la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ mawuliden an bɛ ala fo ka ala barikada ne yɛrɛ sigiyɔrɔ kun bɛnnen do Jɛngɛnɛbugu de ma ala barika la an ye kalanw kɛ sigiyɔrɔ yɛlɛma nana ni ka koɲumani sigi ye donc an nalen koɲumani an balimamuso Asan Jara an b'a fɔ k'a deli ala fɛ ala kana sabati a ko olu tun bɛ u ka tɛnɛ pari sigi tɛnɛ o tɛnɛ o b'a cɛ ka di dɔ ma u ye mɔgɔw du jɔ ka di mɔgɔw ma la mɔgɔw y'u ka muso fura la fɛn bɛɛ mais ni tɛnɛ banna o bɛ san yɛlɛmana o bɛ zigirida kɛ ka kɛ fɛti ye k'a kɛ ɲɛnajɛ kumana min na olu terimuso banna olu ye ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi o terimuso den nana olu lajɛ npogotigi ninnu ye kasi daminɛ n'anw ba tun bɛ yan o tun bɛ kɛ ɲɛnajɛ de la Asan Jara ani Mayini Magaji o farala ɲɔgɔn kan ko u si bɛ yɔrɔ min na o denw y'olu wajo olu kɔni tɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi pari kuncɛ la bilen donc u y'u miiri Mayini Magaji a nana fɔ Asan Jara k'u k'a kɛ mawulidi ye Asan ko an bɛ jɔn de kɛ mawulidi kɛ a tɛ ɲɛ kalan kɔ o ko cɛ dɔ bɛ yen n'o ye karamɔgɔ Mamadu Kone an ka taga fɔ ye a kana wajuli kɛnɛ sigi an ye ala sɔnna an ye wajuli kɛnɛ sigi n ko o ko ba ye ne yɛrɛ kɛlen do ka hɔrɔnmuso caman former comment on parle en public donc an bɛ se ka kuma jama na cogo di k'i ka diinɛ ɲɛfɔ an bɛ se ka an ka denw ladon cogo jumɛn de la an sɔrɔla k'o jɛnkulu o tun b'an bolo n'o b'a fɔ ma Darul Ilimi la maison de savoir donc an ye o jɛnkulu sigi ala sɔnna a baara ye yiriwala muso caman bɔla la minnu bɛ modératriceya kɛ o bɛ wajuli kɛ cogo la a ka bɔ hakili ma aw yɛrɛ y'o seere donc o la mawulidi nana tan an bɛ a ta ko 7nan de la bi tɛnɛni mɔgɔw ko Madu ni jɛnna mɔgɔ mɔgɔ ka na wajuli kɛ an jɛnna n'o ye wa ala sɔnna tɛnɛni mɔgɔ caman fana confiance la ka da ala la ka da an karamɔgɔ la n'o ye Sherif Ousmane Madana Haidara Asan Jara yɛrɛ an soirée koɲumani plateau mamuru de do wa a bɛ a musow ka commission bureau fana na inshallah ne dɛmɛbagaw m'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan mawulidi ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Sɛngɛnɛ kalandenw Ɲɔrɔ Sɛkɛnɛ Mamadu Uld Boye an bɛ a fo ka barikada sijan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o dan n'a ma k'an n'an kɔlɔsi a ka kalandenw nana majilisu kɛ an ye surɔ ka si ka kalima dan ka Boye tanu fɔ ka Sɛngɛnɛ kanu fɔ ka Haidara tanu fɔ ka se yɔrɔ la ni Sɛngɛnɛ kalandenw dala ne ye n karamɔgɔ kanu ma deli ka tugu a kɔ n sunɔgɔrɔma n dala la k'a kanu mais ne yɛrɛ mankutu min bɛ ninnu da ka ɲɛsin karamɔgɔ ma ne tun y'a kanu k'a kɛ dɔnkilidala yɛrɛ de ala ni o ye bonya min k'a ye ɲinan mawulidi de la dɛmɛbagaw an b'o fo président Yɔrɔ Jara an b'a fo k'a barikada a ye dɛmɛ k'an ye na walayi an tɛ maa sɔrɔ min bɛ se k'a ɲɔgɔnna k'an ye o kɔfɛ an teriw caman ye dɛmɛw kɛ ka fara a yɛrɛ ka président danga kan Amadu Keyita an b'o bɛɛ fo k'o bɛɛ barikada n bɛ n kɔrɔkɛ fo maître Sulemani Jara a y'an bonya kɛnɛ kan président Moribo an b'a fo k'a barikada a y'an bonya ne ye Moribo kanu k'a sɔrɔ ne ma deli k'a ye a kɛcogo yɛrɛ ni a ka sabali cogoya
mais o kanu nana bange Moribo nana bange ne ka jɔ ne ka kɛnɛ ka bi ne bɛ Ala fo ni bonyaba fila in de la parce que an jɛna karamɔgɔ min kama an m'an bila nkalon na si ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di karamɔgɔ ma Ala k'an na lafiya sɔlɛ ala nabi. An bɛ Ala fo k'Ala barikada ale min sɔnna an ka mawuludu in ka hɛrɛ ani baadi la foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ an bɛ Ala fo la k'Ala barikada an nisɔndiyalen kɔni don an nisɔndiyalen don yɛrɛ yɛrɛ de mawuludu in a nana an kun bɛ ɲɛnajɛ de kɛ anw ye tɔndenw de an kun bɛ ɲɛnajɛ de kɛ Ala nana kɛ an ka ntɛnɛn ni muso dɔ banna kalo kelen kalo wɛrɛ dɔ fatura a si ma kɛ bana ye o kɛlen min kɛ tiɲɛna an yɛrɛ siranna an fari fara ko sisan ni an nana ɲɛnajɛ kɛ a ko bɛna fɛ mɔgɔw siranna ɲɛnajɛ dɔw ko an ka wajulu kɛ dɔw ko k'an ka mawuludu ye ko ne yɛrɛ ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo mawuludu ko nana ten kɛlen an sera an karamɔgɔ ma an taara ka taa mawuludu ko bonya ta k'a d'a kan a ko la ko n'an nana mawuludu ko falen ɲɛna ayiwa k'a kɔni ma nɔgɔ dɛ ko nka a bɛ kɛ karamɔgɔ in dɔ ye Mamadu Kɔnɛ tiɲɛna an ye mɔgɔw wele ni mawuludu in sera san o san n'an ye fɛn fɛn fɔ tɔnden ninnu ye u t'an sɔsɔ tɔnden ninnu filɛ nin ye disabirilaw kun tɛ mais ni mawuludu in sera an bɛ disa bɔ yɛrɛ yɛrɛ de walahi bɛɛ bɛ disa san Ala ni ne yɛrɛ kanu kama u bɛ disa ye san tɛnɛnni yɛrɛ daminɛnen fɛn fɛn ye san 20 ye a b'u bɔ parce que dɔw baw ka kɔɲɔ kɛra tɛnɛnni in kɔnɔ olu denw sɔnni olu rubido tɛnɛnni na dɛ olu kɔrɔbayara tiɲɛna ne bɛ tɛnɛnni mɔgɔw fo k'u barikada u ni hɔrɔnya parce que n'i y'a mɛn ko mawuludu olu de don olu de bɛ wari di ne ma ka ne dɛmɛ an ka mawuludu kɛ u bɛ finiw di u bɛ malow di u bɛ wari di an ka mawuludu kɛ amisariw tɛ dɔw yɛrɛ tɛ amisari ko yɛrɛ la nka u bɛ wari di k'an ka mawuludu kɛ u jɛnna ni ne ka ko bɛɛ ye mawuludu ko in na ne kɔni b'u fo k'u barikada hali bi Ala k'an ka jɛ jidi. Ni ne bi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Koɲumani plateau la an karamɔgɔ Ustaz Mohamed Kone Naibu ka fara tɛnɛni Asan Jara ni a balimamuso tɔw kan ni ka fara Koɲumani plateau Jamiyatu Ansar tɔndenw kan u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u jɛra ka ni mawuluduba in ɲɛnamaya mawuludu min n'a ta ko 7 n'a bɛnna ɲinan 2026 ma an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na an fa n'an karamɔgɔ ye Seyidu Sherif Usman Madani Haidara Ala k'a minɛ an n'a ma dugawu minnu donna an faso Maliba ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ na ani basigi la Ala k'o minɛ an faso Maliba ma ka di Ala subhanahu wa ta'ala fɛ san caman bi Ala bolo Ala k'o fara ne ni aw bɛɛ lajɛlen si kan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah. سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا